ntɛnɛn Joe Biden ye laseli kɛ k'a fɔ k'a tɛ a ŋaniya la ko ka avion F-16 kɛlɛkɛlaw di Ukraine ma. Kɔsada in na l'Amérique ni Allemagne tun ye laseli kɛ k'a fɔ k'u tun bɛna char combat girimanbaw bila ka taa Ukraine ka dansigi kɛ waati caman ŋunuŋunu na a taabolo kan. L'Amérique lakana kotigi Lloyd Austin ye laseli kɛ k'a fɔ ko yaasa ka jabili kɛ Corée du Nord ka taabolow kan l'Amérique ni Corée du Sud bɛna dɔ fara u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma lakana lajɛ baaraw n'u ka sɔrɔdasiw ye fanga kan. L'Amérique foroba fanga ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛna dansigi kɛ coronavirus tangali taabolow la mɛ kalo nata 11 waati la ka tangali taabolow sigi sen kan yaasa ka coronavirus banakisɛ kɛlɛ. Polisiw ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 14 ɲɔgɔn joginna ntɛnɛndon na marifaciba senfɛ Lakeland Floride mara la a mɔgɔw joginnenw tun ye cɛlamɔgɔw ye minnu si bɛ san 20 ka taa se san 35 ma. New York tungaladenw minnu tɛ furula ye u ka dusumakasa yira ntɛnɛndon na u ka yɛlɛmaliw kɔfɛ ka bɔ Hotel Weston na Manhattan